ayirala ka fɔ bi tarata dunya na MINUSMA ale kɛlɛkɛcɛ minnu dagalen no Kidali kɔnɔna la ko olu kɔni u bɛ ka bɔ Kidali kɔnɔ pepepewu. Maliden caman kɔni y'u ka jisuma kasa yira ka da o yɔrɔ kan, sabula u bɛ ka bɔ ka sɔrɔ mun ye Mali finitigilakaw ye olu ma don Kidali fɔlɔ. Kosa Mayiga. MINUSMA bɛ ka bɔ Kidali cogoya min na cogo ɲuman tɛ. Ne hakili la kɔni janfa b'a kɔnɔna na parce que aw ni gouvernement sigi ka kuma ka waati kɛrɛnkɛrɛnyara fo ko aw bɛ bɔ Kidali. Non aw bɔra o k'a sɔrɔ waati min ma se aw ma foyi fɔ gouvernement ya o ko i b'a dɔn kati bɛn. Wa MINUSMA maaw u bɛ ka bɔ ni lahalaya min na ka sɔrɔ Mali finitigilakaw ma don, o b'a to u dagayɔrɔ mun ye Bamacikulu ye olu ka taa u daga o yɔrɔ kofɔlen in na, o fana malidenw ma o faamuya kosɛbɛ. Amadu Kuyate. Kan dun bɛnkan min fɔra a fɔra de k'a fɔ k'u bɛ kan bila k'u b'a di Mali force armée minnu y'an ka faamaw ye. Bon an ka wolomasiri tabagaw bon kan ma d'u ma olu bɛ ka taga, donc sincèrement an m'o faamu, an hakili déjà k'a fɔ ko MINUSMA u y'u yɛrɛ kan sɔsɔ. Bon a fɔra de k'u bɛ taa k'u bɛ Kidali kan ani kan tɔw bɛɛ lajɛlen k'u b'a di Mali sɔrɔsiw ma. O la an b'a yira k'a fɔ a bɛ waati damadɔ bɔ mun ye MINUSMA kɔni a yira k'a fɔ ko lakanabaliya ka da o kan olu kɔni u tɛ se ka mɛn Kidali kɔnɔna la kosɛbɛ. Maliden caman y'a faamuya ka da o yɔrɔ de kan. Umaru Konate n'ale kunnafonidila ye, an k'a lamɛn. MINUSMA yɛrɛ nana ɲɛfɔli kɛ ko lakanabaliya dɔ bɛ k'ale tɔɔrɔ, o de b'a to ale tɛna se ka o waati fɔlɔ ninnu makɔnɔ. Donc k'a b'a ka minɛnw cɛ yan'o cɛ. N'o fɔra Mali ye se wɛrɛ t'an ye, a kɔni ma diya an ye, a ma bɛn a ma. Bon se wɛrɛ t'an ye, an y'a lajɛ u taara, nka u tagalen na sisan a kɔni bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw ye. Sabula u tagacogo in na fɛnw tagabolo b'a yira fɔ a ka ca Ala fɛ an tɛ kisi kɛlɛ ma. Mali sɔrɔsiw ni Bamaci ninnu MINUSMA tagacogo in b'a to kɛlɛ bɛ sɔn ka boloba parti fila in ɲɔgɔn cɛ. An b'a yira k'a fɔ mun kɔni ye MINUSMA ye u y'a yira kunu k'a fɔ u ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɔra Tesalit ani Aguelhok mun ye octobre kalo tile 21 ani a tile 23 ye ko olu donna Gawo kɔnɔna la. Mohamed Daɲoko, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Bamako.